Auzubillahi minal shaitan rajim. Bade malien min bɛ Mali kɔnɔ ani min bɛ Mali kɔ kan n sera aw ma bi ni hakilila kelen de ye vote nata ɲi. Caman bɛ yen olu b'a fɔ hami wɛrɛ bɛ anw na bi min tɛ vote ye. Lakanako bɛ Mali kɔnɔ, samiya selen don, gɛlɛya sifa bɛɛ bɛ duw kɔnɔ bi ani adamaden bɛɛ kan. Vote ko ye mun ye o la? Kuma yɛrɛ kun y'o de ye. Vote de bɛ se ka o bɛɛ falen. Min bɛ senna n'o ma i diya, i bɛ taa i ka vote kɛ sɛbɛn de ta i ka mairie la ka taa jira vote don min bɛ senna o ma ne diya, ne ma jɛn ni o ye. N'i ma o kɛ min bɛ senna n'o t'i fɛ ko ye, ni minnu taara kɛ a bɛ t'olu ta la dɛ. O kumana n badenw, an ka bɔ ka taa an jɔ waati kunkurun k'an ka vote kɛ carte ta n bɛ segin a kan. Vote don i dungo ye min ye Maliko la, i ka t'o fɔ, i ka tiɲɛ ka segin i ma. Ni de kun y'an bɔkun ye bɛɛ hakɛto b'a kan sallallahu alayhi wa sallam.